parce que ci do ati sabali te sa c'est façon ci do anti sabali te sa i abonné jona an ka chaîne YouTube la o de b'i permettre n'a ye kunnafoni bila dɔrɔn i bɛ pere k'a sɔrɔ a y'aw bisimila ni min yɛrɛ fana ye k'a fɔ ko min ye jamana kɔnɔna la min ye wulikajɔ caman bɛ yen nin waati in na kumaw cayalen don politiki siraw fɛ fo ka taa se tuguni min ye sira caman wɛrɛw ye maaw kunna sigilen don maaw b'u yɛrɛ ɲininka la mun bɛ sen na an jalo bi babu kɔnɔna la an bɛna an da don fɛn caman na mun bɛ tali kɛ yɛlɛma an b'a fɔ k'u ka denfa n'o ye Musa Mara ni waati laban in na a tɔgɔla kuma cayalen don bɔlɔlɔ siraw fɛ kunnafoni di siraw bɛ tali kɛ Bubu Tigal Bubu Sise n'a bɛ fɔ ko Bubu Tigal Garabal ɲɛma ni kɔsanda in na ale bɔnɛna a ni la maa dɔ fɛ a kɛra kɛcogo la kɛcogo min bɛ yen nɔ maliden caman ye yɛrɛ ɲininka ko yalima na maa bɛ se ka mun de faamu nin kɔnɔna la o fɔ mun ye honorable Sidiki Kuyate ni kɔsanda in na an b'a fɔ ko seli tɛmɛnen ka na se sisan ma yanni o yɛrɛ cɛ Musa Mara tɔgɔla kuma cayalen don kabini waati min na a ye dɔ bɔ a yɛrɛ ka nafa min bɛ yen n'a b'o sɔrɔ premier ministre ya kɔrɔ kɔfɛ kana se n'a y'a laɲini ko jamana ɲɛmaaw ka dɔ bɔ a la kɔsanda in na an nana ye tuguni kumaw cayalen don ka sababuya kɛ Boni kabini juin kalo san 2023 Bonikaw tun bɛ embargo kɔnɔna la an bɛ se k'a fɔ Bonikaw ni Mali tɔw tun tigɛlen don ɲɔgɔn na ka sababuya kɛ banbaci wale maaw ka wulikajɔ ye maa dɔw sɔrɔla u ye wulikajɔ kɛ ka taa kuma ɲɔgɔnya sabati yaasa bolo ka bɔ Boni kan a kɛlen waati min na Mara ye sɛbɛnni kɛ ka foli kɛ k'a fɔ ko hakilina in ko a bɛ a fɔ ko tare Bonikaw yɛrɛ sɔrɔli min kɛ ko k'a tila k'a jira k'a fɔ ko nin b'a jira k'a fɔ ko min ye kuma ɲɔgɔnya bɛ se ka ko kɛ yɔrɔ la marifa dan bɛ jira yɔrɔ minnu kɔnɔna la a kɛlen kɔni honorable Sidiki Kuyate maaw wulila caman fɔra Mara ma dɔw ko terroriste don dɔw ko a bɛ Faransi jɔnya la a yɛrɛ ka ɲɛfɔli dɔ senfɛ a ko Faransi fana bɛ k'ale ameri k'ale golf mɔgɔw fana ka ciden honorable Sidiki Kuyate ni kunnafoni bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan mɔgɔ hakili bɛ se ka jɔ mun de kɔnɔna la yalima na Mara ye mun fɔ nin a ka fɔta don wa yalima na a bɛ mun bɛ ka bisigiya la k'a fɔ ko a bɛ Faransi ka ci la walima golf mɔgɔw ka ci dɔ don walima na mɔgɔ minnu bɛ ka baara in ɲɛfɛ n'o ye tourisme hakilina ye yalima na a b'a yɛrɛ sɔrɔ o kɔnɔna la honorable Sidiki Kuyate y'a bila mun minɛn kɔnɔ. Sebi an bɛ foli siyali bɛ lamɛnjɛkulu ma. Se b'a dɔn ni jamana in ta k'a lajɛ i b'a fɔ ko diɲɛ jamana minnu bɛ yen nɔ ni bɛ bɛɛ kɔfɛ i b'a dɔn an ka jamana ninnu bɔ jamana de fɛ mun bɛ kɔbaya la den fanba u ka ala batota o tiɲɛni de honorable Sidiki Kuyate cogo di ta maliden dɔw fana dun bɛ tɛgɛrɛ fɔ k'a fɔ ko ɲumankɛlaw de fana ye fanba min bɛ yen nɔ n'i bɛ ka o ko fɔ maliden caman b'a ye ka batota ko ye tiɲɛni de o dalilu ye mun ye ni jama fanba kɛra ɲumankɛla ye an bɛ to kɔ ko to sen tonto wa n'i y'a ye anw ti taa korokara bɛ taa anw ti taa dɔwɛrɛ tɛ o maa damadɔni minnu n'u bɛ ka ɲɛminɛ kɛ yaasa ka faso bɔ bolo la jama bɛɛ labɛnnen don olu nɔ tiɲɛni kama sigi ka jateminɛ kɛ don min na anw bɛ kɛlɛ ta k'a fɔ ko ka faso bɔ bolo la a lajɛ politiki sira fɛ jamana kun ba sigilen don c'est à dire que fɔɲɔgɔnkɔ ba tɛ yen quoi c'est à dire que muruma tɛ i kama bisima tɛ i kama mais hakilina min bɛ yen a dɔ la a bɛ se k'i ti yɛrɛ y'a la mais fɔɲɔgɔnkɔ ba tɛ yen quoi a ti kɛ juguya t'a kɔnɔ quoi juguya kun t'o waati t'a kɔnɔ o kɔni ta ye faamu cogoya e b'i ta fɔ ne bɛ n ta fɔ nka a bɛ kɛ tuma min na an bɛ kɛ kɛlɛ kɛ lakana ta fan fɛ mɔgɔw ye jigiya sɔrɔ quoi an ni jamana wɛrɛ ɲɔgɔn cɛ ko an ka jamanadenw bɛ sigi min na jamana wɛrɛ kɔnɔ bonya bɛ yen quoi Abubakar n bɛ ka ko waraka cogo de f'i ye quoi maintenant kafiriya de don i k'i sigi k'i miiri bi ko ni ko t'o cogo la bi ko ye ko wɛrɛ ye quoi ko o ye ko ye min nana a yɛrɛ ma quoi kafiriya de don k'i sigi k'i miiri ko jigiya n'o lafiya min tun bɛ kunun an ka kɛlɛ sira fɛ ko ye ko ye min nana a yɛrɛ ma quoi mais n'i y'a dɔn ɲininka o bolo k'a bɛ ka k'a yɛrɛ ma a waati sera ala yɛrɛ y'a latigɛ a n'a ye ten n ko kafiriw de don
o de kama ne tun bɛ yɛlɛ quoi. Ka yɛlɛ. Ouais, n ka kana kɛ mɔgɔ ɲɛna ko de bɛ k'u yɛrɛ kɛ quoi. Non n'i y'a kelen muso dɔ den ka kelen don quoi. Wa ni ko tiɲɛnen muso dɔ denw ka ko tiɲɛnen don. Moribo Keyita siranna nin yɔrɔ ɲɛ quoi. Ko denjugu 7 ni faso cili ye. Bawo n'i ye faso jɔlen muso dɔ de bangera min den y'a jɔ wa n'i ye faso cilen muso dɔ de bangera min den y'a ci. Faso cidenw a tɛ sabali tɛ sa wa. Cɛ faso cidenw aw tɛ sabali tɛ sa wa. O ma dɔrɔn u bɛ se ka tobi de. C'est sabali bɛ tobi ko fɔ. Cɛ n'u ma sabali a ye tagama u kan. Ouais. Cɛ n'u ma sabali a y'u furan. N'i y'u to u yɛrɛ ma ye. N'u t'u yɛrɛ ma u b'i faso ci k'a d'i ma i danpetanya k'a ka jamana ten. Malidenw filɛ ka nin juguya min ta ka ɲɔgɔn sɛgɛrɛ a bɛ ka mun ɲa malidenw ye minnu bɛ tɔɲɔ kɔnɔ bi Moritani. A tɛ foyi ɲɛ olu ye olu ka tɔɲɔ b'a nɔ la ni fɛn ma fara kan yɛrɛ. Bi minnu bɛ sɛbɛnko gɛlɛya kɔnɔ Faransi, Espagne, Amérique jamana wɛrɛw la u ka nin dabarabaya ni ɲɔgɔn juguya a bɛ ka mun ɲa olu ye. Foyi. Minnu tun bɛ boni ni mugujugu kun kirin olu kan wagati la n'an y'o kɛlɛba kɛ san 1 ani kɔ n'u daminɛlen don u bɛ ka nin dabarabaya min fɔ ne kuma de n ko a nafa ye jumɛn de ye anw kan. Boni bila nin gɛlɛya kɔnɔna la dama don a la. Bonikaw kan hali u da kun t'olu ka kuma yɛrɛ fɔ. Awɔ ko. Nka olu bɔlen gɛlɛya kɔnɔ sisan. U bɛ kulo si yɛrɛ. Maa min ye tɛgɛrɛ fɔlɔ o tigi bɛ buruja. M'u ka subagaya m'u di ma don ne m'o de f'i ye. Danfara kan ka kɛ diɲɛlatigɛ kɔnɔ an kana ɲɔgɔn nɛgɛ. Ɲamakaladenw ni maaw tɔw cɛ ka taa sɔrɔ kusabanciya tɛ quoi mais jɔda. Bɛɛ ni jɔyɔrɔ don. Voilà e kan ka ko dɔ dɔn tɔ man ka min dɔn quoi. O de ye ɲamakalaya yɛrɛ. Tabarikala. I sɔnna i ma sɔn. O ka kan. I sɔnna i ma sɔn. N sɔnna. Parce que n'i ma sɔn cɛ ɲamakalaw de y'a dɔn ko taa sungun na a bɛ se ka sɔrɔ ka bɔ fɛn dɔ la quoi min yɛrɛ tɛ taa ye quoi. Taa sungun bɛ se ka sɔrɔ ka bɔ fɛn dɔ la. Sungun na n'o ye nature ye. Taa bɛ se ka sɔrɔ ka bɔ fɛn dɔ la ka diɲɛ ka adamadenw mago ɲa ka taa sɔrɔ fɛn in yɛrɛ tɛ taa ye quoi mais taba. N'o ni kuma kura caman kulo kɔrɔ bi dɛ. O de kama ne bɛ yɛrɛ ɲininka quoi n ko anw sinsinnen don fɛn jumɛn de kan anw bɛ mun de dɔn dɔnniya yɛrɛ kɔnɔ n'a fɔra ko e fɛ ka nin min fɔ numu ka taa bɔ fɛn na ka diɲɛ mago ɲa n'a ye une source d'énergie k'a dɔn k'a fɔ ni minan ni nin minan ou bien ni bɔgɔ ni nin bɔgɔ ta bɛ se ka bɔ a la. Ni jamanadenw t'o dɔn o tuma o jamanadenw kan ka mun de dɔn a bɛ se k'i jigi da kan ko bɛna mun de dɔn diɲɛ kɔnɔ. Donc kɔrɔ ko jamana bɛɛ walima sigida bɛɛ maaw kan ka sinsin dɔɔnin dɔ de kan. Mais n'i y'a ye ko diɲɛ mɔgɔ tɔw tora k'an to une civilisation ne tient qu'aux dépens des connaissances que nous avons. Somɔgɔya fɛn o fɛn bɛ yen a bɛ ɲɛnamaya ka da anw sera ka mun de miiri lɔnni sira fɛ k'o kɛ k'a lajɔ. Ni lɔnni tɛ yen aw ka somɔgɔya a ka namu bɛ lajɔ cogo di a bɛ jɔ cogo di. Jɔli bɛ gɛlɛya. Fana taara aw ni wali t'a la. O numu olu nana dɔn ko fara walima bɔgɔ cɛ ko fɛn bɛ se ka b'o la min ka girin ni fara yɛrɛ ye quoi. Bon n'a fɔra ko an ka jamana yɛrɛ kɔnɔ a dɔnnen tɛ ko ye découverte scientifique ye quoi. Bon an kɛlen don ka diɲɛ dɔnniya bɛɛ ta k'o den farajɛlakaw la quoi. Ni ye découverte scientifique fɔ an b'a lajɛ de yalima na Paul dɔ b'a la wa Jean b'a la wa ou bien Christophe b'a la n'o t'a la mun b'an fɛ an b'an ko olu t'a la dege. Bon n'i y'u ka lamu de ye ka ɲɛnamaya sigilen don nin kan u m'o ɲɛlɔn sisan an bɛ min kɔnɔ ne ye subagaya min ye u ka ko la ni maaw tun bɛ nin tɔɲɔ kɔnɔ kalo joli Abubakar u t'o tɔgɔ fɔ yɛrɛ u t'olu tɔgɔ fɔ yɛrɛ. Kalo 2 dɔrɔn nin kɔfɛ
ni kalo kura dɔrɔn an bɛ san 2 sɔrɔ Bonigaw bɛ nin kɔnɔ. Bonigaw bɛ nin kɔnɔ san 2 kɔ u bɛ dugu kɔnɔ kɔ u bɛ ɲɛni kɔnɔ quoi u t'o tɔgɔ fɔ ko fɔ Musa Mara nana fɔ est-ce que nin ye suya yɛrɛ ye nin ye ko ye ko mɔgɔ bɛ kabako la kɛlɛ bɛ kɛ bolo 2 de la walima fo bolo 3 mais n'i y'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan bolo ba 2 dɔrɔn de don nɛgɛni ani karabali i bɛ dɔ nɛgɛ i bɛ dɔ karaba ni min sɔnna nɛgɛni ma i n'o bɛ jɛ ka kuma ni ma sɔn ma a b'olu furuki maa ye marifa ta jamana kama ka fɛn fɔ Mali ma walima ka fɛn ladan an bɛ min kɔlɔlɔ kɔnɔ o bɛ gouvernement la tɔɔrɔ tɛ se o ma ko dɔ ko dɔrɔn ko an bɛ se ka sigi ka fɔ lajɛ pour que ka se ka nin kɛlɛ in dala sa ko ye tigi terroriste kuma in fɔlen ko ayi ko terroriste de don ko n'i y'a ye ka nin fɔ dɔrɔn ko maa minnu bɛ yen nɔ k'an n'u bɛ ɲɔgɔn kalama ni jamana in ye jamana ye dɔw kɛ don o dɔ la k'i kisi ni jamana in don tɔɔrɔ ni Ala ka sɔn o ma est-ce que a kuma cayalen don dɛ sisan n'i ye nin na u ka aladeli ye min ye ka da o kan o ye bɔnɛ ka bɔ nin kɔnɔ ka ɲɛsin nin kabila mɔgɔw ma tugun u bɛna min fɛnɛ ta tugun k'o kɛ lama ye walima k'o kɛ dalu ye k'o ɲɛsin u bɛ ka juguya min ta ka ɲɛsin mɔgɔ dɔ ma c'est-à-dire que mɔgɔ kun kelen kɛlɛli quoi ils sont prêts à mettre en péril la vie de toute nation. donc Bonigaw bɔra nin mun kɔnɔ sinikɛnɛ kalo 1 balawba dɔ ka taa bi Boni kan donc k'a fɔ la a ko an ɲɛ t'a la k'an ye se sɔrɔ mara kan wallahi billahi donc hali Bonigaw ka to nin tɔɔrɔ kɔnɔ ou bien balaw wɛrɛ ka bi u kan nka olu ka se sɔrɔ la ilaha illallah mɔgɔ ni miirina min na ou bien ni ko bɛ bange mɔgɔ dusukun na fo wagati mun bɛ na ni mɔgɔ dusukun na sitanɛ denya de b'a kɛ ni sitanɛ ye denkɛnin ta sitanɛ mana i woloden ta c'est fini a t'a ta gansan dɛ a b'a ta k'a daw kɛ i ye den min bange ye de i y'a bange quoi sitanɛ bɛ hadamaden na de mɔgɔninfin ka dusukun na nɔgɔ de don ka dusukun na miiri de don quoi u bɛ manifester en toi de fɛn de don n'i m'a ladilan k'a bɔ i la ka na siga la i bɛ bɔnɛ de ɲini k'a suru diɲɛ kan quoi e yɛrɛ nata maaw ye diɲɛ kɔnɔ u tɛ se ka nata ka na siga la fewu i b'a ye u bɛ ka juguya min ta c'est à dire que n'i y'a jateminɛ i b'a fɔ ko peut-être a dɔ la ni ka Musa Mara la faso kan mais i b'a sɔrɔ ne ye Musa Mara dɔn ka taa sɔrɔ n bɛ nin na quoi o b'a sɔrɔ Musa Mara ne dɔn ka taa sɔrɔ n bɛ nin na quoi o b'a sɔrɔ jamana kɔnɔ den sɛbɛn bɛɛ n dɔn ka taa sɔrɔ n bɛ nin na quoi awɔ ayi ko kura tɛ voilà ko kura tɛ n'a ɲaamina dɔrɔn sibile bɛ bila sira gati ma n bɛ fɛ ka f'i ɲɛna dɔrɔn à quel point ni jamanaden ninnu labɛnnen don ka jamana fili ka da kan u ka juguya ɲɛsinnen don i makun kelen ma o kosɔn u bɛ jamana ci quoi danfara jumɛn b'olu ni impérialistes cɛ ou bien danfara jumɛn b'olu ni terroristes cɛ quoi n'a bɛɛ ka baara ye tiɲɛni dɔrɔn ye Amidu kana siga la dɛ wallahi u ka ala deli ye k'a fɔ bi Boni ni sigi ka fɔ min kɛra ko sira sɔrɔla n'u yɛrɛ wulila ka tɛgɛrɛ fɔ u yɛrɛ kunna ni Musa Mara y'o fɔ Musa Mara da dɔnni min filɛ a la nin ye ne ye seko ye sini kɛnɛ bɔnɛ dɔ ka suru o bɛna min fɛnɛ ta tugun ko yira k'a fɔ k'an ma fɔ a yan donc k'a fɔ k'a bɛ kuma an tɔgɔ la o ka bɛn cɛ ma maanifin i sago b'i da la quoi mais e min b'i da o la quoi barikaba de b'i kɔ quoi ouais a fɔba ka fɔli tɛ o k'o ta a bɛ don e min hakili ni dusu voilà barikaba tɔgɔma sira de don n bɛ fɛ ka min f'i ye dɔrɔn nin yɔrɔ la c'est des gens ni c'est-à-dire n ko conclusion in ye quoi u labɛnnen don maa kelen kama faso ka fili ɲɛ foyi t'a la kɛlɛ kunbɛn filɛ o nɔrɔ yanni k'a to i ye a conclure yɔrɔnin dɔ bɛ yen nɔ maa caman b'i yɛrɛ ɲininka o la mara ye foli de kɛ APIDEC olu min ye wulikajɔ kɛ Adu Konate n'a ka mɔgɔw an b'u fo yan ko nin t'olu siɲɛ fɔlɔ ye nin baara sugu yɛrɛ la yɔrɔ min na u bɛ taa kɔmasegin fana kɛ k'a fɔ ko baara min kɛra ko Boni dayɛlɛnna ko sans condition wari sara t'a la jaga sara t'a la foyi t'a la u taara ka t'o kɛ Douentza marabolo ɲɛmaaw ɲɛna Boni yɛrɛ fana maire tun bɛ a kɛrɛfɛ waati min na a bɛ ka kɔmasegin kɛ n'o ye restitution ye wulikajɔ min kɛra n'a daminɛna depuis mai 2024 honorable
gouverneur minnu bɛ yen préfet minnu ye jɛn di o maire minnu bɛ yen diinɛ ɲɛmɔgɔ minnu bɛ yen ladala ɲɛmɔgɔ minnu bɛ yen mun ye baara in yɛrɛ kɛ fɛn ma fɔ olu ma mun y'a kɛ nka mun ye olu ka baaraw fo ɲɛsinkɛlaw de ma maa caman b'i yɛrɛ ɲininka ko mais ko in ye mun de sisan ni kabako de diɲɛ kɔnɔ quoi parce que a caman bɛ mara kɛlɛ la fana ko parce que ko u yɛrɛ danbe ka taa k'u bɛ fanga min bɛ yen k'o lafasa fanga ka sigidenw yɛrɛ tun bɛ nin ko jaabi kɛnɛ kan olu yɛrɛ ye tɛgɛrɛ fɔ a la n'a subaga ma yɔrɔ ya on appelle ça la vraie sorcellerie quoi mara min y'a miiri dɔrɔn k'a fɔ ko kɛlɛ ye a y'a kɛ ni bolo fila ye fɛn min bɛ tali kɛ karawali la ko kuma dɔ la o nafa ka dɔgɔ yɔrɔ dɔ la nafa jɔyɔrɔ fɛnɛ bɛ yɔrɔ dɔ la ka tɛmɛ nɛgɛnin fɛnɛ kan n'a fɔra kɛ nɛgɛnin o ye kumaɲɔgɔnya de ne ninnu bɔra k'a fɔ ko bɛnkan min sɔrɔla sɔnɔgɔya min sɔrɔla nin ko la k'a ma den fɛn foyi la fo k'a kɛ dɔrɔn a sɔrɔla de a bɛ Konate y'a fɔ ten a sɔrɔlen dɔw de y'a baara kɛ maa ta ma kɛ min ta kɛra la dɔrɔn ko nin kɛra ala tanu ye ko maaw dɔw bɔra dekun kɔnɔ o kuma fɔlen o y'olu kɛ terroriste gouverneur ni marabolo ɲɛmɔgɔw ni an ka nala ɲɛmɔgɔ minnu kɔni tun bɛ olu lajɛ o ye sa parce que ko ni accord sugu ko n'a bɛ kɛ ko sɔrɔsiw bɛ bɔ yen autorité bɛ bɔ yen jamana bɛ bɔ yen ko bɛnkan ninnu bɛ wolo dɔrɔn de la minnu y'o kɛ a t'olu ta u tɔgɔ ma a tɛ gouverneur wele a ka préfet wele a ka sous-préfet wele a ka maire wele minnu tun ye intermédiaire ye walima minnu tun ye facilitateur ye minnu tun b'a kuma ɲɔgɔn na a t'olu wele fo maa min ye foli kɛ kuma bɛ ɲɛsin o de ma donc c'est comme n'a fɔ o dusukun na sisan lafiya min nalen filɛ walima parce que a fɔra de ko sans condition o kɔrɔ olu bɛ ka min fɔ n'o tɛ ɲɔgɔn sira la jɔn y'a doni da k'a fɔ ko a bɛna wolo o de la ni armée bɛ yen mun de la blocus tun bɛ yen bon imaginez bon i m'a ye c'est pour que min ka min fiyɛ dɔrɔn adamaden fɛndɔnbali ne d'o fiyɛ ala mɔgɔ tɛ yen n'i bɛ fɛ k'a dɔn ko nin ye maa ye ko ala ka mɔgɔ tɛ k'a kolongoyalen don kabi diɲɛ sosigi la ni min ka fɛndɔnbaliya sabatira a fɔra yɛrɛ f'i ɲɛna barika t'a la mɔgɔ kunnango don ala mɔgɔ tɛ a bɛ garanti dɔw kɛ ala kan kisi ma n'u ka sira kana bɛn yɛrɛ kana siga la diɲɛ kɔnɔ kana siga la fɛndɔnbali dangatɔ don karatɔ don ala mɔgɔ tɛ barika t'a la awɔ olu b'an fɛ ten kana siga la o bɛ tiɲɛni baara dɔrɔn na mais i tɛ se ka dɔwɛrɛ kɛ o parce que ni dɔnni t'i la e tɛ se ka dɔwɛrɛ kɛ tiɲɛni kɔ koyi i tɛ se ka kɛ ala mɔgɔ ɲɛ si t'o la ouais bon i bɛna mun ye c'est comme sisan o dusukun na lafiya min nana ni mɔgɔw kan u bɛ lafiya in kɔn u dusukun na quoi u bɛ lafiya in danga quoi ala kan'u lamɛn ala kana sɔn ala kana sɔn quoi c'est des vrais terroristes kana siga la ni faso ci jama min dɔn dɛ o yɛrɛ dafalen de don kana siga la tɔɔrɔ min tun bɛ hali yenkaw kan ni tɔɔrɔ in wulila hali o da tɛ se ka don olu ka tɔɔrɔ la o tɛ kelen ye maa minnu bɛ yen n'olu ye nin baara in kɛ n'a sɔrɔ se wɛrɛ b'u ye ka lafiya na sigida wɛrɛ la min tɛ hali k'a fɔ ko parce que mugu ni kisɛ mɔgɔ kana ɲɔgɔn nɛgɛ n'a bɛ ka ci kana siga la n'a bɛ ka ci yiri de la kɔnɔ tɛ se ka sigi o yiri fɛn na koyi ayi alu yɛrɛ ko ten ko ni mugu ni kisɛ bɛ yɔrɔ o yɔrɔ ko mun bɛ yen nɔ n'u ye marifa ta maliden fililenw ko n'i y'a sara maliden don an ka finitigilakaw bɛ sa u bɛ taa bin mun kan olu bɛ sa ko sɔrɔ tɛ se ka o ye mun sɔrɔ quoi mara kɔni jɛra min kɔ n'o taara hali n'a kɛra ji ye walima hali n'a kɛra dɔgɔ jalizi ye a wari bɛ se k'o ta awɔ olu taara an ye mun sɔrɔ jamanaden minnu dɛsɛlen don k'u baw furakɛ walima minnu b'u faw kɔ la hali bi walima minnu b'u bakɔrɔni kɔ la hali bi i b'o jamanaden sigilen sɔrɔ k'a fɔ k'a bɛ kuma nin na quoi k'a fɛnɛ b'a ta fɔ nin na a ta jugu quoi ma den jugu wele kara ye ala k'an kisi subhanallah siri ni nin fɛn ninnu nana jamana kɔnɔ a y'a profiter a la a ka jamanadenw bilasira kana k'i kɔnɔ k'u b'a dɔn
i cogo dɔ ni jamana in denw na tɛ a kan kɔnɔ k'a fɔ ko si ni si min b'u la ni yanga min b'u la n k'u b'a faamu min bɛ senna plus u bɛ kɔrɔbaya plus u tɔ bɛ fɛn ka taa fɛ dɛ e ka sɔrɔ n'i bɛ kɔrɔbaya i tɔ kan ka lamɔ fari kan dɔ bɛ i lamɔ cogo la n'o tɛ n'i lamɔna ni fɛn f'u ye plus i bɛ kɔrɔbaya plus i tɔ bɛ girin di sibi an ka taa ɲɛfɛ maa bɛ dugawu kɛ ala ka kisi kɛ halisa ala ka n'aw dunja ka dɔnkili hakili ɲuman bɛ maa min na ala ka an kɛ k'olu lamɛn o